kuranɛ aya min filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin ye masaya ani garizigɛ ani nafolo banbali o kuranɛ aya filɛ n'i y'a kɛ nkalina ala la i b'a ye ayi taa kana ti na dɛ aba nin kuranɛ aya in cɛ o cɛ y'a kɛ muso o muso y'a kɛ bilayi hali ni jɔlɔkɔ de kɛn bɛ k'i siri ni k'i don kɛsu kɔnɔ ka dingɛ senni k'a don a kɔnɔ k'a datugu nkalina ala bonyana garizigɛ bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ aba a bɛ bɔ yen a b'i sɔrɔ i dalen kana siga na o dɔnni ye wulibali de ye n'i t'a dɔn de i t'a dɔn mais kuranɛ bɛ adamaden mako dilan jɔn si man ka siga o la maa joli joli an ye minnu dɛmɛ ni kuranɛ ye o fan dan joli joli o banabaatɔ joli joli an ye minnu dɛmɛ ni kuranɛ ye ni bi ala sɔnna olu b'a lafiya kɔnɔ n balimakɛ da kuranɛ na ha ne balimamuso da kuranɛ na dekun si tɛ diɲɛ kɔnɔ min solution tɛ kuranɛ kɔnɔ tɔɔrɔ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min solution tɛ kuranɛ kɔnɔ mais n'i t'a dɔn na min kala a la a siga t'o la o aba ne sirannen tɛ kuma wa ne jatigɛlen tɛ kuma min fɔ n b'a dɔn n y'a kalan n b'a si dɔn kuma in bɛ faamuya o la n b'a fɔ n ka dɔnda n bɛ da yen de fɛn min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye o ye adamaden ka fɛn fɔ i ti min dɔn mais garibukɛ bɛ munumunu a ka dɔnni de kɔnɔ fo k'i sa i t'a wuli kuma in bɛ faamuya o tuma aya min ditɔ filɛ i ma Allah ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir suratul mulku a aya 14 aya jira diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ la ay n'a wulila n bɛ taa laharanti kuma aw ye bilen aba ka nafolo sɔrɔ direct ni kuranɛ aya jɛlen c'est à dire ka masaya sɔrɔ i ka ja diɲɛ bɛɛ ka sɔn e ye nin kuranɛ aya in de b'a kɛ ay k'i to nin ka aba ni maa y'i bon bilahi ala bi don i n'a tigi cɛ ay ala tɔgɔ in bɛ sin k'a fɔ ko miya a bɛ segin kɔ joona joona kana siga na dɛ ala tɔgɔ ye wulibali de ye o n'i t'a dɔn de i b'a ɲɛɲini o tuma nin aya in lamɛnbaaw pereselen don ka garibukɛ lamɛn kuma in bɛ faamuya sabu an bɛ yɔrɔ min na sisan maa hakɛya min bɛ ka lamɛn aba a ka ca kojugu mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bɛɛ bɛ ka garibukɛ lamɛn nin waati in na ko n bɛna mun fɔ o tuma n bɛna min fɔ n balimakɛ o lamɛn wulibali don yɛlɛma cogo t'a la Allah ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir aba i jija su in na bɛɛ nin kɔrɔbɔ sini k'a jaabi di yan ayi o tɛ san kelen ko tɛ kalo kelen ko tɛ su in na dɔrɔn taa kɔrɔbɔ sini k'a jaabi di yan wulibali don a tɛ yɛlɛma seliji ta n'i ye seliji ta don i ka so kɔnɔ aba n'i donna so kɔnɔ arakan fila seli arakan fila in bɛɛ fatiya kɔfɛ kul huwa Allahu kala siɲɛ 3 o tuma n'i tilala jɔ fila seli la n bɛ nin fɔ ka da kan sabu maa caman bɛ olu t'a faamu maa bɛɛ walawala pour que ɲininkali yɔrɔ si kana k'a la o tuma na n'i tilala jɔ fila seli la a bɛ kɔlɔsi ta i k'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i b'a kala Allah ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir aba i b'o wurudi siɲɛ 100 i bɛ tila k'i ɲɛsin numanya fanfɛ côté ma aba i bɛ kɔlɔsi ta tun i b'a wurudi Allah ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir i b'a wurudi kun siɲɛ 100 aba n'i tilalo la i b'i ɲɛsin tilebi ma i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi kun siɲɛ 100 o tɛ 300 ye wa n'i tilalo la i ɲɛsin giniya fanfɛ côté ma Allah ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir aba wurudi siɲɛ 13 kuma in bɛ faamuya aba o ye joli ye 300 ani 13 o ye kiraw adadu di n'i tilala nin na sa i b'i sigi k'i ɲɛsinlen to kɔrɔ ma i ka ŋaniya siri laɲini min b'i la hami min b'i la o jira daliba masala i k'i te turu duguma i k'a fɔ kul huwa Allahu ahadun Allahu samadu i k'i ka laɲini don a kɔnɔ kuma in bɛ ka faamuya aba n'i ka laɲini don i bɛ sɔrɔ a cogoya la lam yalidi wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun
i tɛ wuli ka bɔ dugu la i se dugawu mun ye i k'a mun i ɲɛna bilahi aba tu t'a la bilen ta t'a la bilen n'i ye nin kɛ nkali na ala bonyana sini i bɛ nin jaabi di kuma in bɛ faamuya o tuma ne lamɛnbaaw aw minnu bɛ diɲɛ jamana o jamana aw bɛ dugu o dugu a ye baara kɛ ni Konate ka ala tɔgɔw ye sabu ka d'a kan walahi ne t'aw nɛgɛ n t'aw janfa wa n ti foyi fɔ aw ye n ti min dɔn aba Iza wakati a baara kɛla diɲɛ ɲɛnaya mɔgɔw y'a dɔn ko min don ayi ka nafolo baara direct kɛ adamaden ni kuranɛ jɛlen conséquence t'a la aba o ye Iza wakati baara de kuma in bɛ faamuya wa ne ka kuma tɛ dɛ dalu 100 de b'a la minnu tɛ sɔsɔ wa an y'a baara kɛ cɛba 100 ye aba u bɛɛ ye jaabi sɔrɔ a la su ni tile u b'an wele ka bonyamasegin k'an ye o tuma n bɛna hadisa dɔ d'i ma hadisa kitabu dɔ bɛ yen ko Anas bun Maliki ko ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan ko suratul waqi'ati suratul gina aba ala kira yɛrɛ de ye nin fɔ kisi nɛmɛ b'a kan a ko fakra'uha wa allimuha awladakum ko ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan ko Anas bun Maliki ko ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan ko suratul waqi'atu ko nafolo suradu ay kana siga na dɛ billahi hadisa do ati elema ko ala kira ko suratul waqi'atu ko nafolo suradu kaya deun kalala aya deun kalala allimuha awladakum aya deun kalala ala aba ni sigi ko sababu ye galo ye ko tɛ kuranɛ kɔnɔ fanji ko ala bi maa kɛ nafolotigi ye ni kuranɛ ye aba fa de b'i la i t'a ɲɛ dɔn kuma in bɛ faamuya ne y'o fɔ kuma daminɛ na n'i t'a dɔn gɛrɛ a dɔnbagaw la o b'i kala la mɛ a tɛ yen n balimakɛ galo b'i da diɲɛ foyi tɛ yen sababu tɛ min na kira foyi ma ci min ma ci kun dɔ la nabi ɲuman foyi ma kɛ nabi ɲuman ye ni sababu dɔ tɛ alajon foyi ma alajonya sɔrɔ ni sababu dɔ tɛ maaba si ma maabaya sɔrɔ ni sababu dɔ tɛ faama si ma kɛ faama ye ni sababu dɔ tɛ nafolotigi si tɛ taama dugukolo kan aba min ma kɛ nafolotigi ye ni sababu dɔ tɛ ayi kana siga na dɛ n'i sigana na i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bilahi kuma in bɛ faamuya o tuma ne bɛ wele da diɲɛ bɛɛ kuranɛ nafolo sura Iza wakati don n'a kɛli ye bilahi bi nafolo sɔrɔ kana siga na dɛ wuli bali do a tɛ yɛlɛma kuma in bɛ faamuya aba perevu 100 de b'an bolo minnu y'a baara kɛ ni olu yɛrɛ seginna ka na karamɔgɔ an y'i ka baara kɛ an ye nin ni nin y'a la anw yɛrɛw kun t'o dɔn a la anw yɛrɛw kun t'o dɔn a la kuma in bɛ faamuya ala o la ne b'a fɔ a ye waati bɛɛ a ye segin tiɲɛ ma a ka baara kɛ ni tiɲɛ ye a ye baara kɛ ni kuranɛ ye aw ka hɛrɛ b'o de la ni banana ala b'i ta tiɲɛ k'i kunnango ye i tɛ alijinɛ sɔrɔ kuma in bɛ faamuya o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala y'a bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala nabi kira muhamadu musafa aba sababu kun b'a bolo bolola nɛgɛ don n'i y'a sɔsɔ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bilahi Seydina Aliyu sababu kun b'a bolo aba bolola nɛgɛ don n'i y'a sɔsɔ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ masa Sulemana sababu kun b'a bolo a b'a ka bolola nɛgɛ la a b'a ka masaya fugula la n'i y'a sɔsɔ i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ayi a ti wuli o tuma i b'i sigi ko sababu ye nkalon ye kɔrɔ yɛrɛ da mi ala la de maa o maa ko sababu ye nkalon ye o kɔrɔ o tigi yɛrɛ ma da ala la sabu ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ a ko fa atiba a sababan a ye tugu sababu nɔfɛ ni sababu ye nkalon ye ala t'o fɔ o la ŋui ma n'i ko sababu ye nkalon ye i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ a ti wuli kuma in bɛ faamuya o tuma an ka Seydina Ali to yen ka ala kira bila aba Kalidu bun Walidu don dɔ a ɲinɛna ka fugula kɔ a ko ale tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u y'a ɲininka ko mun b'a kɔnɔ ko ala kira kunsigi ko labɛnnen de b'ale bolo a ka fugula kɔnɔ ko k'a sɔrɔ o t'ale bolo k'ale Kalidu tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la e b'i sigi ko sababu ye nkalon ye olu bɛɛ ye sababu de ɲini n balimakɛ n'i ma sababu ɲini n balimamuso n'i ma sababu ɲini fo k'i sa i tɛ kɛ fɛn ye kana siga na dɛ
o la ne balimakɛ ne balimamuso n t'i nɛgɛ n t'i jafa sababu telima Allah sababu telima nafolo telima k'a karaba k'a sɔrɔ ni kuranɛ jɛlen iza wakati baara don n'i y'a kɛ Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma aba baara in an y'a nɔgɔya pour que diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ baara in bɛ kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara kuma in bɛ faamuya n bɛ segin a kan baara in bɛ kɛ 30,000 de nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 garibukɛ bɛ baara kɛ aba baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara ni Konate tɛ diɲɛ bɛɛ jɔn bɛ nin fɛ yen o la ne b'a kɛ i dɛmɛni kama kuma in bɛ faamuya sabu ka d'a kan aba ne y'a f'i ye ne ye dɔnni ɲɛɲini wa ne balola a la de wa hali sisan m'a kan o la n'i dala la na anw m'i dɛmɛ aba n'i ma da la a to yen bɛɛ ma da Ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ yɛrɛ dan tɛ laharako la aba bɛɛ bɛ danni na o tuma na a faamu ko ɲuman Ala k'o dan bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama salli ala nabi rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin o tuma garibukɛ ka téléphone numéro ni maa min ye n wele aba i bɛ sɔrɔ direct min n'o numéro de d'i ma su in na téléphone numéro in ta plus 223 72 24 02 98 i y'a faamuya plus 223 72 24 02 98 aba dɔ ye n wele don dɔ a ko karisa i bi Ala ka baara la dɛ ko nka i bi to k'i ka numéro bila ko o bɔ a la ne ko a ma n ko ne tɛ maa dogolen koyi wa ne bɛ baara min na baara jɛlen don o de la ne bɛ n ka numéro di diɲɛmaa ma sabu ne tɛ zoyin tɛ namaratɔ ye aba maa min dali fa la i b'i yira ni i fa ka baara di mais maa bɛ sɔn k'a fɔ ni zonba dɔ fɔla sisan ko nin ye Suguninkura zonba ye hali ni e y'o den ye n'i ɲininkala ko karisa e ye jɔnni ye i bɛ sɔn k'a fɔ ko Suguninkura zonba den don wa fo k'i sa i t'o fɔ yɔrɔ i t'o fɔ dɛ o tuma ni kojugu kɛla n'a bɛ kojugu kɛ a b'a den dɛ kɛrɛfɛ de k'a kɛ a yɛrɛ tɛ fɛ maa ka bɔ a kalama mais anw bɛ min kɛ an dala la baara ɲuman don sitanɛ baara tɛ baara jugu tɛ Ala tɔgɔ jɛlen don o la mi téléphone numéro bila plus 223 72 24 02 98 o tuma ni min nana na o tɛ n'an wele ni min ma da la tu i ka so garibukɛ yɛrɛ bɛ n ka so yan kuma in bɛ faamuya o tuma na Ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma sɔli ala nabi m'an ka dɔnnibaaw fo tilebin dɔnnibaaw ani kɔrɔ dɔnnibaaw aba mi dɔnnibaa bɛɛ fo minnu balolen don ani minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ n bɛ dugawu k'olu ye Ala ka hinɛ u la mais minnu balolen don n b'u fo k'u barikada sabu n'i y'a mɛn n kalalen don dɔnnibaa dɔ de y'i kalan ayi an bɛ kuma jɔ nin yɔrɔ in na yan assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.